break news caman b'an ka jamana kɔnɔna la an b'a daminɛ fɔlɔ an ka président na Assimi Goïta Simo Dagantigi a taara visite dɔ la génie civil la Mali ka tenitigiw bɛ ka technologie développer ka se niveau min ma en côté de artificial intelligence drones ni fɛnw a taara u voir u ka campus kɔnɔna la ça c'était vraiment de très bien incroyable vraiment et on dit félicitations à ça et donc au président taara voir c'est les jeunes génie civil très à la hauteur pour que parce qu'abord dianatigɛ bɛ laban artificial intelligence de ma donc président taara u ka baarakɛlaw lajɛ u bɛ jamana surveiller cogo min na u bɛ technologie b'u bolo cogo min na c'est-à-dire les drones bɛ utiliser cogo min na ça c'est des choses qui sont très importantes et on salue le président sur ça président bɛ ko effort kelen min k'o yɔrɔ la an b'a ɲini président fɛ a k'i jija ko effort kelen ta ka kɛ an ka jamana terrorisiya kɛlɛ la n'o ye suɲɛli ye ne baara lamɛnbagaw Mali suɲɛli c'est-à-dire da tɛ se ka maga a kuma la tuguni Mali suɲɛli il y a même ça passe le définition t'a la quoi y'a faamuya il y a plus une définition la définition tɛ Mali suɲɛli la tuguni ne y'a fɔ aw ɲɛna ngo jamana ma deli ka jɔ diɲɛ kɔnɔ jamana ma deli ka jɔ diɲɛ kɔnɔ depuis Ala ye diɲɛ dan don min na ɔrɔ diɲɛ dan n'a mɛnna dɛ jamana ma deli ka don diɲɛ kɔnɔ jamana min jɔra ka suɲɛli to a kɔnɔ depuis Ala kira tile sallallahu alaihi wasallam depuis Rasulu tile o ma deli ka kɛ sayibaw nana diɲɛ kɔnɔ kiraw cira diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɔɲɔ de kama kiraw cira diɲɛ kɔnɔ ko adamadenw sɔn k'u ma ɲi diɲɛ kɔnɔ k'u kana sɔn ɲuman don buna adamadenw na ko ka tagabolo ɲuman yir'u la Ala ma kira foyi dan diɲɛ kɔnɔ k'a nana sɔrɔ ko yɔrɔ bɛɛ ka ɲi k'a nana kana yɔrɔ kɛ masalanka suya ka yɔrɔ kɛ sagasaga ye a ma deli ka kɛ donc a ye nin yɔrɔ ta a k'a miiri dɔɔni parce que maliyɛn bɛɛ ko an bɛ ko bɛɛ kɛ k'a da Ala kun cɛ tɛ ya an bɛ mɔgɔ faga k'a da Ala kun an bɛ jamana ci ka da Ala kun an bɛ kɛ terroriste ka da Ala kun an bɛ kɛ galontigɛla ka da Ala kun an bɛ furu sa ka da Ala kun an bɛ furu ka da Ala kun an kɔni an yɛrɛ bolo hali ni ye c'est à dire ni an yɛrɛ ɲininka diɲɛ yɛrɛ dugu yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ Ala tɔgɔ yɛrɛ bɔ a da kɔnɔ ka tɛmɛ maliyɛn kan ni ne ɲininka ne tɛ dugu dɔn diɲɛ kɔnɔ ne yalala ne tɛ dugu dɔn diɲɛ kɔnɔ dugu min bɛ Ala tɔgɔ bɔ a da kɔnɔ ka tɛmɛ maliyɛn kan mais donc comme an bɛ Ala tɔgɔ bɔ an da kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan donc b'a jigiya an bɛ siran Ala ɲɛ n'est-ce pas an ka jigiya k'an bɛ siran Ala ɲɛ donc n'an bɛ siran Ala ɲɛ Ala min yɛrɛ ye diɲɛ dan a ye diɲɛ dan de ka sayibaw ni kiraw bila ka na ko parce que ko bunahadamadenw bɛ ka tɔɲɔ kelen ou bien tabiya dɔ bɛ ka kɛ dugu dɔ la a man ɲi fila saba pour que adamadenw bɛ se ka sira ɲuman ta Ala ye kira bɛɛ ci o de la donc a ye nin ta a ka o miiri o la dɔɔni donc ni Ala ye kiraw ci Ala y'a yira k'a fɔ k'a tɛna kira wɛrɛ ci tuguni diɲɛ kɔnɔ ko kira minnu cira k'olu ye kira labanw de ye ko kira wɛrɛ tɛ ci donc a ye mun de kɛ a ye barika di fanga ma awɔ a ye lamɛn dɛ Ala ye barika di fanga de ma sisan a ye jama ɲɛmɔgɔw dan a kɛlen ka jama ɲɛmɔgɔw dan a ko k'olu ka kiti yomal kiyama ko ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye o de la bɛ fɔ ko hali ni président kɛra dugumɛnɛ ye k'i k'a bonya diɲɛ fan bɛɛ bɛ ten o de la privilège bɛ di masakɛ ma privilège min b'a to a tɛ nata mɔgɔ si la a bɛ se ka jamana den bɛɛ minɛ cogo kelen na o de la a b'a fɔ min ma Mali la ko fond de souveraineté a bɛ ta ka di président n'a muso ma walasa mɔgɔ kana se ka fɛn k'u la fɛn min tɔgɔ ko baraberi kɔrɔ ye mun ye u kana nata mɔgɔ ka foyi la parce que nafolo min bɛ d'u ma balo cogo min bɛ yir'u la o b'a to u b'u mafa fo ka t'u da u kaburu kɔnɔ hali n'u tɛ fanga la don min na o manja kelen bɛ tugu kan walasa u kana siri mɔgɔninfin na u ka se ka jamanadenw ka baara kɛ i n'a fɔ ko kiraw tun bɛ ka baara kɛ cogo min na kisi ni ma bɔ yen donc o de la ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ne ka kɛlɛ tɛ mɔgɔ ka kɛlɛ ye moi je suis un leader malien et mon pays ne sera pas un pays de barbares un pays de voleurs donc ne b'o kɛlɛ de la o kɛlɛ kɔnɔna la Assimi Goïta de Mali président ye donc ni Assimi bɛ fanga la n'a ye ko ɲuman kɛ n bɛ bɔ k'a fɔ n ye n ka so daminɛ sisan n'a taara génie civil la a taara fɛn dɔ inauguré n y'o fɔ a yɔrɔ o jɔra aw kulo la dɛ donc o ka di aw kulo la donc a bɛ k'o effort kelen min kɛ k'o kɛ dɛ a b'a kɛ Ala n'a kira kama don min na a bɛ kɛ président Mali kɔnɔ a y'i kali maliyɛnw ye k'i dalakan de di maliyɛnw ma k'a bɛ yuruku k'a b'a kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ masa min ye Ala ye avec tout le respect
Assimi me fanga la ni asandani bientôt. Il parlait Mali dans domina. Mohamed Delika tiga fanga ka loi la katima Assimi loi ka beni kuraneti. A bezo. Ou tegelente mo la dia kono katima Mali président ka. Ay kuma fe bo adakono. Amun me viro ke amba bonya. Amun me tonga la ameka bonya, ameka demenanga na follow, ameka demenanga to, ameka demenanga intelligence. Masami alaye mamun me ka barake gouvernement rebulu ou ka sira foite ni Assimi kuma na. Neka kuma tere. Ma prévu bega ira la. No define on te kele la mo fait tourner. Moi je suis dans un lit chronique idéal et logique. Donc ni jamana korido. Si c'est l'armée qui monte en puissance, si c'est on doit faire passer tout en termes d'armée parce qu'il y avait commis président Kelere ben ya la die ni a kongolo bolendro oye armée ka côté doye ni a kongolo bolendro armée ka côté doye. Le Mali le volet de notre pays n'est pas seulement armé. Voilà. C'est bon de faire la guerre, c'est bon de protéger la guerre. C'est bon d'investir à la guerre. Mais la guerre n'est pas seulement, c'est-à-dire être en tri n'est pas les seules structures de l'avancement d'une nation. Donc il faut qu'Assimi Goïta go famouni. Donc il faut avoir la balance. Il faut bien. Il faut qu'il concentre les minges et tininkoni, armement ni et drone ni, c'est-à-dire Mali bête militaire quoi. Tous les Maliens ne sont pas des porteurs d'uniforme. Je crois que la fois dernière j'ai fait le mathématique et j'ai calculé que un contingent c'est dans les 40 000 et un moment c'était 24 000. J'ai entendu que ça a été doublé. Bon, on a que ça, on a que 50 000 et ça. Ou on a que 100 000. Ok, soit on a que 200 000. On a que 300 000. On a que 1 million. On a que 3 millions. On a que 5 millions. Ni 5 millions pour Maliens d'Youna. Il y a 24 millions de Maliens. Ça reste toujours à 19 millions. Donc la majorité des Maliens ne sont pas des porteurs d'uniforme. Donc il n'y a que 5 millions. Nous sommes classés de Kono. 1 plus 1. L'équation n'est même pas à ta faveur. Donc il faut vous concentrer sur les 19 millions. Ouais, il y a Mali unique 5 millions. Maro 5 millions. C'est pour vous supporter. Mais faites garder mathématiquement, il y a Moukeni, qui conseille, la personne est en train de vous conseiller très malheureusement, et nous, la population namlab, on est en train de souffrir. Mais il faut que finisse très alloquement. Assimi Goïta, il y a Djamana Kono, Chouelebe. Tant que Chouelebe il y a Djamana Kono, son excellence, Djamana Tsekadjo. Donc, Ebeka Mouke, Ebeka Bichien Kaboroka, Ebeka Kourike. Aussi beau que tu fais monter l'armée en puissance, tant qu'il y a du vol au pays, cela ne peut pas aller au bout de son objectif. En tant que Solomon Djamana Kono, Anye Mali Beke et Sarika, nono kene bon Mali Gidronka, ça va pas avoir de sens. Parce qu'il y a Solomon Beke, Ali Barka, ala t'a dit Djamana, Barka Dro, Al Barik. Ala ko, kalme fem fitin dota, koka Barka Dola, kateme fem beliba doka. Assimi Goïta. Ni Chouelebe ka jamana kono ala ko kale te jamana kate hele jigi jamana kono fo ka jiewli jamana meka mogoni fi tonyo. Assimi Goïta ni Chouelebe ka jamana kono mogo be tonyo ni mogo tonyo jamana kono mogo be ka terroriste de et de afo ka kuma dola ko les terroristes là ils sont créés par l'oppression du régime passé parce que armado mogo be femuna ni donna o mena ola ni mogo na ka sebaga mena nyona donc armado nga défensive be ke nguyo beaucoup de pour vivre. Donc, tant que Chouelebe Mali Kono, il n'y aura pas de fin de la terrorisme. Terrorisme que Mali Kono, faut dire oui. Donc, Nessega Famia, étant un homme de guerre, et qu'un ministre de défense, à Boraka Fiena, devant la scène internationale, quand terrorisme Flarbe Mali Kono, quand terrorisme follow Ika Jamanyamori, mon gouvernement qu'on a là, ni Jamana Deun tout yere yula. Parce que Koubla la Kabaram qui écoute Kake. Assimi Goïta, je m'appelle Dante, Ika Jamana Kono. Ce n'est que du vol au Mali. Le Mali n'a que du vol. Chouelebe Mali amena. Mais nana ka donc a focus Chouelebe Mali. Et ka discours flot et il bolo korta kibe Chouelebe kele. Assimi avec tout le respect. Chouelebe Mali bi c'est de la honte. Vraiment mena fina kanadigila quoi. Simo, ça c'est la manque de leadership. C'est la manque de leadership. Ne jamanyamo on tari. Nima Mali Chouelebe kele Assimi Goïta.
Mo mo ya fiki be ka jamana maraka nya ati be kine ka benala na kirashi. Ye famia. Ni be ka ni shune be ka ke Mali kono. Ni mo mo ga bo ada kono ke be ka Mali maraka nya ati ta réclame ati ka fri ya benala na kirashi. Il y a pas de diligence sans la justice. La justice c'est la balance, c'est la colonne vertébrale de toute une nation. On me quelle est la mouna Mali là? Dore na bien anka. Est-ce qu'on sera Ukraine man? Est-ce qu'on sera Sénégal man? Est-ce qu'on sera Mauritanie man? Est-ce qu'on sera Algérie man? Amasouma. Donc mouni là, ani ouwe quelle est là? Parce que nous la bien ka. Ye famille. Donc c'est vrai là, ni seka jamana sholi bali. Iba ke ala na krekama. Ibe fanga di Maliki Diaouma. Ouve Sadio Kamara. Ibi jo amankou fikou. A ben ala na kreche. On n'en peut plus. On sait qui supportait Nito là quoi. On te sait quoi. Vraiment on te sait. Yevamia, Nite Jamana Joe. Ça c'est de la récréation. Mali on meka genga buka dukono. Ali nani ou ka loi kuntami ou ka loi courant koka fenge technologie comment on appelle là koni mo ye ni poursuivre mo la joka mo ka faire ça trop na of alo ere mo be ka soli ko la benyana mo be ka genga buka dukono Mali kono bes ngena. Vraiment c'est de la honte. C'est de la honte. Na fora ko diye bebe ke e deme jamana jola et ka se ka tanaye ye fomi bo ko ni tori takala elen ko la bebe ki pousser masami ala ite faka elen ko la donc ni te elen ko la Sadio Kamara bora ka kuma miya o jamana mo ko kuma di ame sansi di Sadio Kamara ma ni te ka elen ko la iba ke ala na kya kama jamana Mali te sur asia doroni le Mali n'est pas seulement être un porteur d'uniforme. Le Mali contient de toutes les catégories du Mali. Il va que la majorité des Maliens ne portent pas de l'uniforme. Est-ce que c'est qui mérite là? Il faut passer aux autres Maliens. Et la numérisation programmée, ça n'a même pas marché. Saboter. Ça commence même avec des porteurs d'uniforme qui n'acceptent pas. J'ai tous les vocaux ici, je vais vous montrer. Ah, la diamant qui est en ballon sola, Mali, Jamana Kondala, Jamana Mko Kame Uruku Kele. Mais c'est de la honte. Amolaka Bunturo, Aïe Namaka Farou. Ouverture forcée, papier de la comment t'as bon son. Et sur le coup, faut bien. Anga tiro ke anga dena uti anga nyuma tu ndara mola nyaye abe projet la nterimso no karame abe musabu babado karame abe mangoro porte la tamaro ko ne dugu ni dans ça nye karame sera makashira kaka mangoro chena projet ba bolo compte ça ba bolo ba fa juta bangla. Non, wote pour la chose marine pour inati. Yenga tisi takadi karani. Tra juta bangla. Atlantic ya mifala. War mara sodo la ko. Aye juta le papio dama fun kera ke kuma le to le compte da. Ma bele ba yenga. Ni papio mi do papio dama. Ni ala fa makala. Te foi lo ma kumbla ndrongo. Ni a debo jusqu'à demain. O demain de kerambolo bara isan. Rebe armadillo. Ne era sera bank sura kuma tsaka jusara. Ta femme fo na maso. Ne era sigile konna partager ay kerubla. Social no ay kerubla, baka social. Kan le kon dala kon. Ni papier dama kaka ta bangla tu e kaka ta tribunal la ta tu jabi kirsola amaso mata. Fa fa na amaso mata u fina yoro firi. Yoro firi len ko san. Jani ma donc atene fe a fait yoro firi karai. Yoro firi la domina fa yele yele ka shika papier chidema. Wala simi la ma ko yoro firi la ko. E yoro firi la. Du jere iso ni mi yoro sa ona na lefe. Yoro donde makari ko yi. No. Mi yoro sa ne rebo to ko sa. Ale baso yashine mene mo susuma. Mba don zomba ko o yenyira do mai. Donde makari re. No mo do mo ga din ne ko kasola. Ma do be ati don ina me min du sukuna. Makari be mi du sukuna. Swani ni so samra ba lokati hina ate makari. Silama danga fini biri isibulo be kuma. Ni so ni sa. Maraga jan so waliga hine.
ye karo fere sodo kami profiter doka duguma maler la kibo so susan ya mo de ga marakaw ye ni na foro marakaw tumi hine de kamakari marakaw kata wali so jole bane kati belemele bangin iso kerala ko so san ira ba don ini ala che ani zo en femi sanga dimo o sera no so fere ndula ibe hine so tigila ibe makari so tigila John so mage kumurne kata dam ko shika buru kono mo fo mera che janyana akoka ya sa demso me shin abisaka baraka shin ma foka sa saka baraka no sonjo akoko banya dama banya yara ba don war mara so war to kun dara million tan fulani komi dene janfa do ni ma gabaka ka di ne be John yara drona ya fo abono yina abisa wali jiate ko be fenoli mo ama no kone banya so fe million mo sala bin couverture forcé papier de l'anima kubita million no bo yawo nugo ko lon tala kuno yala bo bi ne bitantata abono amta million che ayere bay letra nya danga million ko yo couverture forcé ma 9 million no bo utike bashire oh le betanga million ta mala jena kira chukumina abono ne bo befu ko be wori mado ka ngarda awena miene soro ko no shi soro ble ko na dana da jiem ko shiga sutu ne era balma salon tugu yoro ne sende tiktok lo sno ye salon da la 99 ani mami ma fo jien ko mo za woni sitan woni belebele tudo ni fanai nando no chara ndo chara on tiktok ble on tiktok ka salon da lo la ka barake na ala yo wati jita kan amo to alama no jer ala amo fala to alama abo na bi ne tanga minata ne minata ma yiro la donc ne so fala yiro ne sama bisa na so ne mali de ta ne an fa jamana de ni kala golfu la du golo min seka ali 25 millions te du golo soro utara feri 23 millions donc muso e kuma do fo c'est très très important akoka atato alama ni mo tigere ka jamana fanga la ibe ne fo quoi avec a bodo na ka Karim na fala goshi ka be ka jamana ka wor chuen ye famu ama Karim fa ka carrière brisée sur le kama ama orike aba songa bika boka u joka asimi ka malion na ju nyala ka fo malion makabe excuse dodi asimi nga zomene baliala ole ke jamana donga boka fa na katika seka ka barake dans le respect ibe kla ka kafri donye mali kono kube sta seli moka mo ma seka la na kunya bo eni ala na kiache mo ma seka jamana keleke mo ma seka jamana don protéger parce que protéger votre population c'est protéger leurs biens parce que mo be barake ou ka bien kama pour leur futur sutra me arama donka oyu shirodi sutra me arama donka oyu ka dudi sutra me arama donka oyu ka dugulodi sutra me arama donka oyu fabaradi mo fabara na fara kise ki ku fie kuye eni ala na kiache e be seka jamana gerban to me est-ce qu'il quand on est malin donc protégé et ma seka malin donc protégé où est famille investir sur ka jamana kono e be jamana diriger trop de mais e ba on kiti trop de mais du gouvernement et c'est où donc il faut qu'il concentre in na kunekan il y a pas de guerre plus pure au Mali que du vol guerre te Mali kono guerre na ke Mali kono guerre ma delega ke Mali kono ni katime solika donc ni ma seka Mali solik bali vraiment il va que ala na krakama il va nga doni da ama ame mo wore ni nga sigo ko mo me sakoro ete sakoro sebere la il na ko kronier il dalaka di Malien doma ni tseka Mali zomene ni be sera Mali zomene ni tseka Mali si maîtriser ka do son koro vraiment il va que ala na krakama amba di mo wore ma mo mi tesra mo mi ba donga fokad na ko koronaye ame jamana do mo betana e be ka takana to na benana kratie e ba ndo tuna yo parce que be ka ina fano de ko ni échouera et on bere la maloya et ni échouera on bere la maloya parce que on bere ainsi yanga foko viva asimi goita donc on dunia afina ngolo madelega do fou la ka perdi donc on t'a perdu et na ke sababu yenka am perdi jamana sanu ateye jamana lithium ateye jamana coton ateye jamana agriculture ateye jamana bagamara ateye jamana selen ateye jamana engrais
ateye jamana barate jamana kono serate boya jamana kono mogo seka kuma jamana kono mogo ka dube ka minula jamana kono mogo ka dugolo be ka minula jamana kono mogo ka misuru be ka ci jamana kono kaburdo be ka ci jamana kono mogo ka dugo be ka minula le na kuye munye ake ala na kra ka fayana afayana donc on était sécurité au yote il y a rien de personnel. Vous êtes un bon militaire. Je vous applaudis pour votre service. Vous êtes un très bon porteur d'uniforme. Je vous applaudis pour être un commando. Mais quand ça vient de leadership, vous n'êtes pas un leader à Benalla Nakrache. Tout homme qui ne peut pas amener la règle, law and order in a country, you're not a leader. Ni be barayola, ni departement bibolo, ni c'est que les règlements, ite barayolo nyemoye. Parce que vous n'êtes pas crédible. Quand les gens ni si tu n'es plus crédible, les gens font ce qu'ils veulent. Ni jamana jamanae. Soyez bagay jamana kono. Yefamu. Ça veut dire que c'est n'importe quoi. Amseka mounege qui demain. Afoke. Écoute-moi. Salam alaikum. Chen mali ambefo ke bewali mandoka ke na watu chugo. Bon anana nani nyera boran afiona 100 ija sira frala nebe mi fanga ototoe ko communiquer jamana don fe ko communiquer jamana don fe nu sigiga jamana don ni police la janyona don la bagela re no won me mi fo unya oyoy wallahi don la bagela parce que mona la dissertation min fro o président ko dissertation ke ni minana inflation na ika warti a to kama police ko vasaji mo holadi wallahi bugu vasaji mo holadi non ma boka communiquer jamana donye wallahi don la abeta ga mbebuluda billahi bikoni ita do med wallahi no ma boka communiquer jamana donye don la ma ngon Allah mu yado parce que ma do don la police doni do kar wona abga ko daba de wallahi afra ko disila soina ko ibi warti kondina ida ka message jira politique lay wala ne bita yoro wala yaro ko fora mais on ye war min ci sisa anana politique kuna téléphone ba arabul war na ko donc jimure na 93 jazz 144 jazz aya photo ci o wai kalaba ka jazz 93 o wala politique ko 93 ko Philippe ko yoro ka étoilier o yela mana wati jumé communiquer jumé kiro la ko fo jamana doyi o communiquer meke donc ne flikra ko la o le ga ko na to police bolo ko fli o lubna fo on e ko Philippe limoro na o e tiende wa o e kalonde wa est ce que amodo antilo do o lu ne ta o glaw yera ma wa jome ga ala ko do o téléphone de bolu fana bolo yakura donc ni gobe nyedo to kodi cha ni ma wulika ni ko nu nyayini wallahi nafa foti yen ko ina billahi a contrôle a ko era de juguya billahi nafa ba sika surala yoro la de mais nunu ko de nafa foti surala wallahi billahi ne président nu me boka kuma jamana dum fe parce que ko fasa mo la de ko ne ma fo ko ma fe ya billahi ba gande fo ko ne ma fo ko ma fe ya mais anga mo li bet da falindu fem pe a pa be fe be ni ka ya be boka dam tout ça abetu mais pour ko sendri ama sendri siri en son nom ama sosoli ko la mais sendri information begata tagi rezoka kemele do la ko fongo wa kelen de disa wa kelen ko ne ko kama fe d'accord ngon bado num maboka communiquer jamana de ngone don la wallahi wera sigile usigile ndeni de abna wolo de la billahi parce que ne bala beaucoup vasaji mo de la o de ma fa ba fe vasaji kumadi donc Malion are clubna ni anga ukuna ni technologie kuramie comme ko ka a la waleya au fenêtre ka bateau voilà au fenêtre ka bateau ali doni donc vraiment l'air est très grave l'air est très grave donc amemu fo président yana ifal aka wuli aka jo a joro la anakunga koronai Mogosite et Assimité Mali Papouye, c'est le chef de l'état du Mali.
Il famille. Ni boyate fly, n'atteint nganda douma. Anne d'atteindre quand vidéo m'inquiète, je suis en train de me réserver. Si on est là comme d'eau, assimi ka nyereka. Vraiment avec Tcheni. Avec Tcheni. Meka bonya, meka karama, meka essayer qu'à maîtriser. Mais maintenant Mali ton madame moi. Après 4 ans, il n'a qu'un follow Mali kono, c'était basé sur deux choses, je vais vous faire rappeler parce que il y a ni na uko. Il n'a Mali kono qui veut yurugu kele. Qui veut nani sécurité, il veut menacer à dire sur la souma. Nebeka fiena étant quelqu'un qui ne fait pas manque de recherche. La guerre de ton pays, son excellence, c'est du vol. Mali kono. Quel était Mali kono? Quel m'a délégué à Mali kono? Quel était la Mali kono? Kateme shuali. Ye famia. Jamana mi kono eka gourma ere kono. Eka ministry. Ibika ministry belabo. Afu yenako beka ka bilandi. Il faut leur dire, et tu m'as donné ka télé là, katuka bilandi, yo dabla, n'est-ce pas? Sokel kuye programme d'ossi. Kuka tuka bilandi, yo dabla. O programme est clé flakedro yo jo. De iba fika ministry yana, ube munke, kalo ka boku aéroport udi. Uka communiquer jamana do yana. Burkina take ya. Chaque jeudi, Burkina be boka ka conseil des ministres ke, ministre be baka bilan yefo. Donc il faut pas faire journal, il y a ministre yana jeudi au jeudi et avant mercredi nous na au clair conseil des ministres là. Afo ko boka fo malé yana yo munke semaine passée. Uka nyefo. Les gens qui volent le pays, il faut faire le jugement à la télé. Comme ça, tout le monde sera au courant. Comme ça, Mali, future génération, ils vont apprendre des choses comme des leçons. Il faut le flânant. Quand on fait le jugement, il faut donner des sentences de 25 ans à 40 ans. Mais il faut juger les voleurs du Mali devant Dieu et le monde. Pour qu'il y ait des leçons, Mali, future génération. Et ni c'est comme on fera. Et c'est comme on punit. Mais Allah, il faut mettre au moins, il faut humilier les voleurs. Parce que quelqu'un qui vole le pays, un pays qui souffre comme mon pays, et ala na kachi ali ya kalima musano omgoy. Mali kono tellement que fantama ngo jamana la, sana na urunna o ala ka kasrai, mais ni ya chamana je, c'est dû au manque. Moko soye, kan il vote karo kono la, o te fantaya. Mais jamana na wori me soye Mali kono, et ala na kachi no wori me contribuer ka di malen doma, ou ka barake, sambe cheni sume Mali kono kuntake. Ye famia. Donc l'outil noé, mais et meka fiera de nima sheni bali. Obe shweli ne muku meka ke na yara ngana. Donc anya ndado Mali kola shweli le kama. Anya ndado Mali la ori kama parce que shweli le sécurité. Shweli le Mali kele. Mali kono bamaka chube bamaka chala munela, c'est pour gagner de l'argent. Ça c'est du vol. Mali kono ante politiciens fait munela parce que moi jamana kumabo. You ninda word kanka nyina jamana ko. Ça c'est du vol. Donner un anabik ici fangala. Ne yebe malien deno là, ko Assimi a quoi à voir avec ça? Au kafri deno nous. Si Assimi n'a rien à voir avec du vol, quel est le boulot de Assimi? Assimi n'a barré mouni. Le boulot d'un chef de l'État, ce n'est pas de protéger sa population. Et quand on vole les biens publics d'une nation, ça ce n'est pas le travail du président. Autre président a barré. Ah oui, Jahama Koromori, ah n'était pas fouetté barné là. Donc, ni Assimi Seka Mali Yurukuban, il n'arrive pas à diriger le pays. Il peut être un très bon militaire. Il peut être un très bon commando. Il peut être un très bon briveur. Mais ce n'est pas un bon leader. Ay mi voit kaba damne amina yon atletico de la awa sisa sa kala sira sufuru kuna sade bamano ngote ko ni kala sira sufuru kuna marba ya sa dondo bede ibi ke cheidi aslama wa ambe ya fanyo ma kuma do ibaratu do be luka girindo ni ngate nya faka fati bi va fugar dia bla farafina de ba fota parce que nima fotuko de kuma minuna nima foti sisa muna fokonya mo den bi ba fugar dia bla farafina ya ama farafina ke fuyi sisa ko kuma kamunu mbora ko ni Mali mason ka wete ka dati korola utilia mamunu nubalaka doni nkianga jamana kono bi anyira ka yella no kafsa auma nga ate amaraba koro atulo arranger munu ba fe ka nga jamana bishika klubo adamandu lula munu ba fe ka jamana ke jamana dugusako de adamandu lula munu ba fe ka jamana du kama koro ka jamana ke boboye ka muwa adamandu lula
ko kuma ko na ma son ka kulu tay fi fe do fo ay ni fo mi dal bidaya wo akma sira sa anga laje anga sumudu doni ge ko roy di ka chori doni kay do no ko si ka bla do mi no o ko roy o franjero bi datugu o besiawo bi jo ndik may togola de ngone de togola ni ne kon togola doa kata dai besiawo ka chishuya Bana. karoke kuma dugute Sirante ça a arrêté ça. Donc un calendrier objectif d'ori kama. Donc en mettra no di ante bo nga volika. Président mo city contrôler. Mais jamana en kadanye di. Antina se kan siyan amado be ka tagana islamika atina se kan bo antraorola. Ni ema aseka ambona c'est de la honte pour nous tous. Molari do ambema. Donc nango kama siyan kama makoka oye fordi yadi ante fordi. Il nana de kibe Mali yuruku kele. Il te ka seka jamana yuruku kele. Qu'est-ce qui vous empêche de mettre fin au vol du Mali?